An balima ni ɲankuma kunnafoni fɔlɔ b'an bolo k'a lase aw ma o bɛ tali kɛ kunu siranba min tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na siranba tun bɛ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔkaw siraninba tun don k'a fɔ ko djihadistes kɛlen don ka yɔrɔ dɔ minɛ Falajɛ kɔnɔna na o tun tɛ dɔwɛrɛ drapeau noir min ye o ye djihadistes ka drapeau ye o de tun dulonnen bɛ immeuble dɔ sanfɛ Falajɛ kɔnɔna na o yeli y'a to Bamakɔ ka caman siranna a kɛra caman kɔnɔ ko djihadistes de attaque kɛ mɔgɔ réseaux sociaux ninnu yɛrɛ kan mɔgɔ caman ko djihadistes ye yɔrɔ minɛ ko policiers kɛlen don ka yɔrɔ prise d'otage fana kɛlen don a yɔrɔ kɔnɔna na olu tun ye rumeur de ye u tun fondelen tɛ ɲininiw kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko olu tun tɛ tiɲɛ ye yɔrɔ in tun ma minɛ djihadistes ko tun tɛ foyi tun tɛ ko yɔrɔ in a tun drapeau kɔni tun bɛ sanfɛla la nka ministère de la sécurité tilala k'a yira k'a fɔ ko djihadistes tɛ yen ko foyi tɛ yen k'olu nalen olu welelen k'olu nana yɔrɔ la k'u nana lajɛ wa u ye yɔrɔ bɛɛ minɛ walasa mɔgɔ si kana bɔ mɔgɔ si kana don k'olu ka jateminɛw kɔfɛ k'olu kɔni bɛ se k'a fɔ sisan ko djihadistes attaque ma kɛ yen ko foyi ma kɛ yen ko min tun don ko fɛn wɛrɛ tɛ foyi ko muso min yɛrɛ ta ye bâtiment ye min ye hôtel kɔrɔ ye hôtel royal u b'a wele cogoya min na hôtel kɔrɔ de don ko o promotrice de tun ye drapeau yɛrɛ ko fɛn drapeau in ko a yɛrɛ ka revendication personnelle de don ni y'a yɛrɛ ka laɲini ye wa ko djihadistes ko tɛ ko attaque ma kɛ prise d'otage ma kɛ ko o foyi tɛ ko mɔgɔw bɛɛ k'u hakili sigi ko djihadistes ma se Bamakɔ yan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo o bɛ tali kɛ militaires la militaire dɔw tununnen don Mali kɔnɔna na olu o militaire 5 ɲɔgɔn na olu tununnen don an b'o dɔn bi bi in na o militaire 5 ninnu olu tununa attaque kura wɛrɛ la min ni Nampala attaque tɛ kelen o attaque in kɛra dimanche su ka dugu jɛ lundi la a kɛra Tɛnɛnku de Mopti mara la o attaque in kɔfɛ a fɔra ko militaires y'a jira k'a fɔ ko olu ka finitigi ɲɔgɔnna 5 ko de tununnen bɛ bi bi in na k'olu ma ye fɔlɔ u kɔni ko attaque in ko groupe terroriste min y'a revendiqué ko ye Ansardine de ye o groupe terroriste kelen de ye Nampala fɛnɛ attaque revendiqué an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi bi in na o militaire 5 tununnen don o militaire 5 bɛ fara militaire 6 fɛnɛ na minnu fɛnɛ tununnen don Ansardine ye vidéo bɔ k'a jira k'a fɔ ko olu minɛnen don olu fɛ min bɛ militaire 5 mana fara kan o b'a kɛ militaire 11 min kɔni hali bi an t'a dɔn olu bɛ yɔrɔ min na militaire 6 in an b'a dɔn ko o kɔni bɛ Ansardine bolo n'u ye vidéo bɔ k'a jira nka militaire 5 minnu minɛnen don nin kɔsa in na a ma dɔn fɔlɔ mɔgɔ minnu o ko bɛ cogoya min na vidéo ma bɔ nka a kɔni fɔra ko attaque in ko a bɛ se k'a fɔ ko Ansardine de y'a kɛ militaire armée kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɛlen ka attaquer Tɛnɛnku k'olu kɔni ye renfort bila ka taa k'u ye ko o attaque in yɛrɛ la k'u ye mɔgɔ caman faga minnu ye attaque kɛ ko kɔni hali bi ko yɔrɔ kɔni sécurisé don ko mɔgɔw k'u hakili sigi wa militaire ninnu kɔni ma ye fɔlɔ ni min bɔra o kɔfɛ n'Ala sɔnna an b'o fana da aw tulo kan a ni ce aw ka kulomajɔ la.